Ni Ala sɔnna. Bisimila. Turabu hadama. Hadama ye turabuden ye, turabuden min bɛ yen nɔ, a filɛ k'i da turabu so filanan na. Hadama ye kuru 7 ye. N'i ye hadama kunkolo dɔrɔn ta k'a daribu, i b'a ye o bɛ bɔ ni 7 de ye. O kama hadama nana turabu, o bɛ bɔ ni 2 de ye. O kama hadama nana turabu so filanan fɛ. N'i ye hadama kunkolo ta, bari mɔgɔ bɛ kunkolo kelen de filɛ ko fɛn tɛ, mais kunkolo kelen de, n'i y'ale fara ɲɔgɔn kan, i b'a ye ale de bɛ bɔ ni 2 ye. O de kama hadama nana turabu so filanan fɛ. Hadama yɛrɛ ye kuru 7 ye. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ, n'i mago bɛ gɛrɛsɛgɛ la, i b'a fɛ ka gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, n balimakɛ, n balimamuso, i b'i jija, i bɛ hadama ta dɔrɔn arazaku jate la. Arazaku ye joli? 308. O 308 na, i bɛ hadama sɛbɛn wala sanfɛ siɲɛ 308. I bɛ tila tuguni ka papiye jɛman pasipasi dɔ ta, i bɛna hadama sɛbɛn sanfɛ siɲɛ 308. I b'a fɛ k'a sɛbɛn a n'a nasi, i b'a fɛ k'o de bɔ. N balimakɛ, taa suruku golo ɲini, k'a sisi, k'a mugu bɔ, i k'a kɛ nasi in na. N'i y'a mugu bɔ k'a kɛ nasi in na, i ka fitinin ta k'a kɛ sɛbɛnden kɔnɔ k'a kuru. N'i y'a kuru, i b'a siri i ka bitigida la, o kɛlen i k'a bila i ka pɔsi kɔnɔ. I bɛ nasi, i bɛ parfum min ka di i yɛrɛ ye, i b'o k'a la, i bɛ to k'a mun. I bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ depuis Ala y'i da mɛ de ka gɛrɛsɛgɛ b'i ɲɛna. Abdullah. Laban. Adama. Adama. O to yen, n bɛna ka na hadama d'i ma sisan ani dugalen. I bɛ hadama sɛbɛn siɲɛ 96. N'i ye hadama sɛbɛn siɲɛ 96, i bɛ dugalen furaburu ɲini kuru 7 k'a don daga la, ka hadama nasi in k'a sanfɛ k'a tobi k'a mɔ. N'i y'a tobi k'a mɔ, n balimakɛ, e mago bɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ la, i b'a fɛ ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, nin ye turabuden ni yiri de faralen ɲɔgɔn kan. Mun kɛ? O kama turabu bɛ se ka vi k'a sɔrɔ yiri tɛ, yiri bɛ se ka vi k'a sɔrɔ turabu tɛ. Fo k'o kuma jɛlen f'i ye. Fo ka ɲɛ. Ɛ, n'e ko dɔ ma sisan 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 ko hadama tɛ se ka baara fiyewu ni nin yiri in tɛ, i bɛ taa sɔrɔ jamana yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ, o yiri yɛrɛ tɛ sɔrɔ yen. O ye tiɲɛ. Est ce que i b'a faamu? A bɛ faamu. Turabu dun bɛ, turabu bɛ consommer diɲɛlatigɛ yɔrɔ bɛɛ. O kama n y'a f'i ɲɛna an ka kuma daminɛ da, kuma daminɛ kuma kumaw la yan nɔ, n ko hadama turabu yɛrɛ de ye fɛn ye, fɛn min bɛ yen nɔ n'a jiginna nabi ɲuman dɔ kan, n'o ye nabila Idirisa ye. Bari n ko kira bɛɛ n'a ka mujiza tun don, Ala y'ale ka mujiza ka turabu di. I y'a faamu. O kama turabu dagalen don, a dagalen t'anw ti ɲininka o la tuguni. Baraw y'a mago dilan n'a ye ka tila ka segin ka mɔgɔ wɛrɛ mago dilan n'a ye. Fo ka ɲɛ. Ni kɛlen ko ka hadama sɛbɛn siɲɛ 96 k'a ka dugalen kuru 7 kan k'a tobi k'a mɔ, don o don i b'a tobi k'a mɔ, i b'i ko a la, don o don i b'a tobi k'a mɔ k'i ko a la, tile 14 dɔrɔn. Bari Ala y'a yɛrɛ wele ko ya wahabu, sɔrɔ masa. N'i y'a ko, n balimakɛ, i bɛ sɔrɔ kɛ nafolo la, i bɛ sɔrɔ kɛ gɛrɛsɛgɛ la, i bɛ deli ka min ɲɔgɔnna ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Hadama, o to yen. Hadama, balimakɛ, jija ka hadama sɛbɛn siɲɛ 16. N'i ye hadama sɛbɛn siɲɛ 16, n bɛna ka na hadama safinɛ de di mɔgɔw ma san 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 san, i k'a ta i k'a kɛ. Hadama safinɛ. I bɛ hadama sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 16. N'i ye hadama sɛbɛn siɲɛ 16, u b'a fɔ yiri dɔ ma ko ponpon bugolo. Ponpon bugolo, i b'a ye a furaburu ka bon, n'i magara la dɔrɔn a bɛ kari. I bɛ ponpon bugolo feere de ɲini k'a susu k'a da tile la f'a ka ja. N'a jara, n balimakɛ, nin fayida in bɛ deli ka di réseau kan fɔlɔ ka ye. Dɔnnibagaw yɛrɛ de bɛ nin kɛ pour que ka se ka fɛn sɔrɔ a la, mais Abdul Lara bɛ k'a di bi, bara a ti fɛn tiɲɛ, dɔnni caman dalen bɛ n kɔnɔ. Siga fosi t'o la. Naam. Ponpon bugolo feere ɲini dɔrɔn, i ka safinɛ kulɔri 7 ɲini k'a don kolon kɔnɔ k'a susu. N'i y'a susu ni safinɛ in nugula ka tila wagati min na, ponpon bugolo feere in k'a la, i ka hadama 16 nasi i k'a k'a la k'a n'a susu ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ. N'i y'a n'a susu ni ɲɔgɔn ye, a yɛlɛma i ka safinɛ minɛ bara kɔnɔ, i ka to k'i ko a la. Ee non. Hali ni bɛ Mali la san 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 san, i b'a sɔrɔ minɛ ka safinɛ siyo kɔnɔ, n bɛ ko a la de. N bila k'a d'i ma, a kɛ hadama. Adam. O to yen. I bɛ hadama sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 777 sɛbɛnden na. N'i y'a sɛbɛn sɛbɛnden na, i kɛlen kɔ k'a sɛbɛn sɛbɛnden na ka tila wagati min na, i bɛna ka na fɛn dɔ ɲini k'o k'a la. I bɛ to de ɲini, to. I bɛ ka to dun wagati min na, i lɔgɔmiɲɛ fɔlɔ, yadɔ hadamaden lɔgɔmiɲɛ fɔlɔ ka di n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Waati b'a sɔrɔ kɔngɔ gɔlen. O b'a sɔrɔ kɔngɔ b'i la yɛrɛ de fiyewu. I lɔgɔmiɲɛ fɔlɔ, i b'a bila kɛrɛfɛ. N'i y'a bila kɛrɛfɛ, i bɛ dumuni kɛli tɔ continue. O b'a sɔrɔ sɛbɛnden dalen don. N'i tilala dumuni na dɔrɔn, i b'i tɛgɛ 2 jɔsi sɛbɛnden na. I ye to min to yen dɛ, i b'o to ta, i bɛ sɔrɔ ka sɛbɛnden, i b'a kɛ ka sɛbɛnden mun bien fo k'a kɔli ɲɔgɔn na. N'i y'a kɔli ɲɔgɔn na, taa di tulukala ma k'u k'a tu k'a d'i ma, k'i k'a bila i kunna. Ee. Fo lahara jɔ don, i mago tɛ jɔ dumuni na mɔgɔ bolo bilen. A bi sɔrɔ cogo cogo, Ala bi suma d'i ma o cogoya la. Ah, Danba. Adama. Aha. Waaw. Nin ti yɛlɛma yɛrɛ de. Abdi. Larabi. Larabi.